Aywa ina fo fora ye cogo mina kurun be ɲini ka se cɛncɛn ma su sera a cɛminɛ yɔrɔ ma a fɔra aw ye cogo mina tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ ka fara ka ca an bɛ donso kɛnɛ kan jinɛtigiw bi yan o ko n'i nana nin kɛnɛ in kan ni fɛn min sɔrɔ i ka ɲi ka fɛn sɔrɔ ne Sambo kɔni tɛ fɛ ka bɔ yan gansan jinɛtigi Lasi tuuru sera ale de ma sisan ayiwa Sekuba kɛnɛ bɛ aw bolo aw bɛɛ ka bonya baara jinɛtigi Lasi tuuru sera ma. Sewa Dramani Fomba kumana yani ka se jinatigi Lasi ma k'i ka Lasi ka jinajuru hali n'a y'a tabi Lasi t'a jansa ale bɛ jinajuru jansa 1000 yani Lasi ka wuli fɔlɔ o filɛ Dramani Fomba ko ten k'i ka kalanden a ɲɛ bɛ mɔgɔ 4 na 4000 k'a minɛ k'a d'u ma k'u k'u jija kalan na k'e y'i cɛsiri cogo min ko don dɔ k'u fana bɛ k'i ɲɔgɔnna ye Lasi ko a patɔgɔma dɔ bɛ kɛnɛ kan a ba Kaja ale ba tɔgɔ ye Kaja de a patɔgɔma mun bɛ yan fini couleur 2 de b'a la n'a y'a ye su in na a b'a ka sababu d'a ma i dansɔgɔ ɲini ko a bɛ yan. Jinɛtigi Lasi kɔni ye miliyɔn ko ba Kaja ko sabara finman b'a sen na fana. Saba miliyan jinɛtigi Lasi jinɛtigi Lasi Seru Konare jinɛtigi Lasi Mamu jinɛtigi Lasi Makebra jinɛtigi Lasi Sabale miya jinɛtigi Lasi miya
Uraga bana nama jina nunga jina tikila singa tasrama jina gila. Baka jaya nishu. Kamara ini kali mana jina loka ini kan makan lo jina tikila singa ibari kali. Nasinu di dunia kelengge, susah berora orang nebulu, bukan kawan nisu. Baka jati segi sababu bujema, ala te itengi, kuala sangi nisu. Kamera para. Fogo udah kunge bariga. Saya jalan. Sudah kamunya dah. Nama kuma pondala fiama ni yang menyokong bawa lele bawa. Bawa ni cetek kuma bawa ni masuk tak kuma. Alam aku mana sih gua mau apa safari, bapa safari. Atau tu yang kami fokus yang maga. Lasini kuma makannya sama bukan, baru jawab makannya. Tahu aku sama ambil kuma. Abi fokus we, abi fokus selalu. Lazim na mimi ninga burukina. Nijia makannya kado, gua mau maaf ya kideli. Bukaya cebeno mereka sa burukina. Dozo yesu kofa fana. Kapo wadu gologa wadu kapo bosegere nae nengana nae keneka. Kanadina kuna mo kudumone so. Ina kono no ginetiki muso ina adrama muso ya ina kono no na do muso akongora ga yin na liku mewo ndana bonga kalande kum yeso ro burugina sagajiki kelefle okenai bunde ni ka fole kono mo peso wa ngona mo Nijira tigi muso ye furundo gerengi mi fana au ga ka furundo mode du bunde ngim tare gani kasaka tigi dilo kono no ma bunga ga yelanga so de o ka tie to no jamuri bara jamuri sumu dialene la kita
ni jamuri bolega jamuri bariganye shaga kona ka de so sigida kula kunga tana e madila kuna na ona buzo souvenir jina tigila sija wuli ki yongo dugu be ni gatla idi jino ni ga so wai Nazu Kurano jangina ne kiriniya lebi jangina ne kiriniya ururu jangina ne kiriniya kodugu jangina ne kiriniya mamsu jangina ne kiriniya buluba jangina ne kiriniya buluba jangina ne kiriniya buluba jangina ne kiriniya kina mare Musoya ina jabariga Sewa Traoré yeni kuma mɛ jinatigi ina ko lasibi yɔrɔ yɔrɔ olu tɛ se ka kuma ye k'olu mamuso an'u mɔkɛw lasiri olu de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɛ n'a ma wuli ka lasi jansa o y'a kɛlen fitiriwale 1000 ko lasi jansan don ko lasi jinatigi k'i ka fɔli k'a kunna jinatigi lasi barika ina tɛ hasidi ye kudina kono no ma diarani ino jinatigi ina inise jina min hiro ye kurware kena e mandebu jinatigi ina inise jina min hiro ye burukina kena e shia joli ala me lebu jinatigi ina inise kasiga so janjo nga lebu me soro ina ibabariga katisi du gulaga bomako jinatigi ina ineshu jinatigi lasiko ai anda bise ka ke fo ki jinatigi nyu yi jasa sisa ko jina ibulo iti jinatigi me ko no mo ne ka je ke tawa lase kila munya ndomiro welenye one moke jina yo gidiginye jina dige na bariga ina kote ko jiga blo mo wana ni kwanga ni ga transporter kata ida so ko ni ko Dramani ngai kan ma wala lai furuge Allah su tuku bi me ka kla sunan jeli lo sha ne be lo sha wele jigi am lo sha burgina
Dutigi ya mlonga ere prezanda a Burkina ni mani fi Toinda na toile Chegorabani dimisani Fandani fama pede kakala Ganima ki yere ambiguiko Uswani sanawo Afla Burkina Salibaka Laji Watara Yanzo Katita Sisoro Jina bila katige ni lasiri Idi jina mwana kulanja ya ngakuma Lazina dinuni nyakelengie Kiki bombo huya ukabarake Aya feta haya tumama Ferta lemona dosu da musobulu mlaniyo blasu lemona masala mati Nake wele naka lasi wele Jinu ya mungira lila Sudadu nuwa Burkina Kulula jinu nuwa jalalo jinu Damiro jinu nuwa siraro jinu Nanti la sinishu Lazinu di dununi nyakelengie Makelenda jema naka lasi wele Uyeni mafia wa juma Sewa mifo ka isu siribe fo o de ne la senyogoma ay ko ba de semnema parce que na fora che figi jo che a place la sewa ba fe nga Burkina de dima wa o ba fe nga Mali de dima wa o ba fe nga sali kono mo de dima be do choisi sewa jamana te jo fo doningala jamana ti jo fo donigala hadi kara president iklara jena mi mako be donigala la jamana ti ja fo donigala ni mako muta balo so ta donigala fi ali saraka wari ata bolo donigala de bo deme o ka balo so soba chorowa do ni musoro be nyawa kara fa sali kono ubu yere kalama ubu yere do nous sera kana ne fana b'u dɛmɛ u bɛ kisi bɛɛ b'i kɔnɔ t'a dɔn u fila sigilen ɲɔgɔn kɛrɛfɛ musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba ni ka kɔrɔ ni muso jeni saba de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ jini b'a saba bɛɛ la u saba bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ mun kɛ n'u nana bɛ sababu d'u ma u bɛ taa extérieur la u saba bɛ u jogo man ɲi kosɛbɛ dɛ Seguba kalokura bebaye sigalokura kata kalokura konama fama de be bwa nola a décision meta kalokura ministre abe wuli ka boy a décision meta kalokura kalo me daw ka do fana be bwa ta kibara kalama o so be seguba de bula ka seguba son o e Burkina minele jamana nyemo misiri wolowla a bɛɛ misi si tɛ suguya kelen a k'o saraka pour que jamana ka daw la yɛrɛyɔn ba dɔ bɛna kɛ jamana kɔnɔ a ka di jamana ɲɛmɔgɔ la ministre dɔ bɛna nin semaine kɔnɔ Burkina yan bɛɛ b'a ye télé la dɔw banabagatɔ dɔ a b'i sa a bɛ bɔ télé la nin kalo kɔnɔ misiri wolowula misi wolowula misi ni si tɛ kulɔrɔ kelen jamana ɲɛmɔgɔ k'a saraka a tɔ dafa n b'a dalilu de Seguba ma walayi a ko bɛ yen
ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛna taa a bɛ taa faransi ka bɔ ka taa jamana wɛrɛ o tɛ cɛ le chat nin fɔli in a ma gɛlɛya i bolo dɔ wɛrɛ la dɛ i ni mun bɛ jɛ la ni tubabu b'aw ni ɲɔgɔn cɛ n'ale sababu la contact b'a ni tubabu cɛ ni aw kun kan ka voyager ni tubabukɛ yɛrɛ fana kun ka na n'a bɔra ma ale de bɛ janfa la n b'o janfa tiɲɛ a de bɛ diya a taa sigo namu i n'a ka kalanden dɔ wulila ka na ko darasi 2000 ko jinɛtigi lasi jansan don an ka donsokɛ ye Saka Kɔnɛ ko 2000 ko jinɛtigi lasi jansan don Seguba ne bɛ fɛ i ka lasi la kasi n'ale ma kasi jinɛw tɛ jigin ka ɲɛ a la kasi bobo ye a mɔgɔw k'a ye ni an m'a dɔn san 10 ni joli an bɛ ɲɔgɔn kan i dansɔgɔ ni ko Bubakaw a ye kuma lamɛn banni kuma ninnu bɛ fɔ aw ye bɛɛ nafa bɛ kuma la lasi ye min fɔ a y'a mɛn wa aw tɛ se ka lamɛn bara aw bɛ tulo bɔ de la aw ka mankan na an b'a ɲɛfɔ aw ye kira tigi lasi tɔgɔma dɔɔni ko kalekura nataw mana se ko minisiri dɔ b'a pilasi bila Mali do sa Burukina do a m'o diferansi dɛ ko nka Burukina président bɛna réunion ba dɔ kɛ kalekura k'a ka misiri 7 ɲini ka tura 7 do misiri 7 ma ko misi si ni si kana kɛ kelen ka dɔ kɛ finma ye ka dɔ kɛ jɛma ye ka dɔ kɛ bilenma ye ka dɔ kɛ ɲɛgɛɲɛgɛma ye ne ka dɔ kɛ kalankalama ye fulaw b'a fɔ dɔ ma ko dangiri k'a fɔ dɔ ma ko loridi ne k'a fɔ dɔ ma ko amardi k'a fɔ dɔ ma ko buneri ne k'a fɔ dɔ ma ko hange k'a fɔ dɔ ma ko jurugi fulakan ye la couleur de don na ne kan ka baramuso wele ini su wala ko ko ngala ta sela ne ka mɔni fo ye dɔɔni mari daje to la sitana kwai ni ya sigilen ni ko kamelema nga ni tajaw tɛ filani ni ya sigilen ko buro kɔnɔ komi nga ni tajaw tɛ filani baso ko baso ye hɔrɔn ye sana sinimu baso ye hɔrɔn ye sanamu baso ye hɔrɔn ye ɲina baso ye hɔrɔn ye a kan ti yɛlɛma a ti changer baso ye ni sɛ ni muso ye halala o la tigɛ foyi ye ni halala tɛ n yɛrɛ ɲamɔgɔden tamasere ye janfa ye baso ala ye kisi o ma a min kɔni f'i ye i muso k'a kɛ lasi ne bɛ ɲininka la n bolo ɲɛ kelen minisiri wele b'i kɛ Mali la Burukina a ko Burukina cɛkɔrɔba mun ko fɔ muso mun sigilen b'u kɛrɛfɛ muso dɔ b'u kɛrɛfɛ a furu sa ko 2 a tɛ furu la a bɛ yen a kana a fana ka sababu d'a ma sani mɔgɔ min bɛ tila ka bɛɛ ka sababu fana furu
dunia makanya dunia kantora tapi tidak legal Bosan legal punya semua fala ni suatu ko kaka gelam ko kato so ko be mulok ni nyaye do sigara nambe tunda farati mi ko katamane ka do fase ko sita na tasuma na rijembe nyomo Lasu jigi ablu ma ko gane kef mo ko fe na bi do ko so nye création do ga jigi ablu mo no fasi wala temelela ta guru nya da wala ka be fo ko shi kama jigi awno Kurwar ni Burkina ni Mali betara na Saudi ai lazina benyi nga mbolo nyakele nyina kono no ta jina ga nya fo nyana nya ta ka do nya go go flaga ba wa nya ki ba ro kura soro ni ma kono mi na fa si o bitanya la ni swalo sara na ngumo ndize kata fajina tikila siga faligata namulala ne va jula me passeport photocopie ka duma itijino ngine ga juro fa ko no ga juro fa se ko ni ga abon akere si yoro kumanya akere ju yoro kuma dina tikila si nyenya fa Saka kuna ka fona kuna no ma sewa Nina mi so sukola ala bi jigina Fito ari kuna no ma jiro fa se buba kuna sayade ba to anti nyoy atale saka ko rola no saka ko tunda ka tu bin na ya atirige dede bana Fito ari ka foli foranye Jina tiki lasi bamuru Lawde bisu Lo fulu beke wan Odo fulu kachao Tondo lango fulu mongo jamutani fulu be flana Nina isheki varo yara fala de biti ku flana Odo sheki jalo kone mahoko mangare Neko ni dodo flagaro anga esturati nema Jangar di turai la mini ngane so tura odo kita ke ya du gologa fana samuriye ne so tura la samure parega Tramare, animateri tramane Burkina. Tramane na mila fodi fodi moe, animateri tramane bariganye. Badara saja bariga, dina tikila si bamulu. Nanga foli ke jona polo jour anishu Burkina polo jour anishu Burkina mone fa anishu Nakanya mone mone ho anishu Ayar mingena kono no ya be to kono Ba fo jemo Dondo kalande dondo karamoy ala ka ke karamoy dondo
lazi suba be jamana be lamɛ yahu be jamana be lamɛ kunfin be jamana be lamɛ jinɛtigiw be jamana be lamɛ jinɛtigi lasija walaji wato jala jinɛtigi lasi wato kɔnɔ sabu kono sada lazi jole kada jama Maryam magalu nu bariga Maryam magalu goyango bariga Jununga joli nare vidigo bariga joli nizu joli sigire kada jama Musa kanu gani urala jodi baro nungana malu gini su ramoso magalu bengo kina tigilasi nisu kina tigilasi bariga ayiwa jama bɛ fɛ ka diinɛtigi lasi lamɛn jama a y'a ɲɛsin yɔrɔ o yɔrɔ lamɛnni le ye kun ye a bɛ ten n bɛ jama bɛɛ fo ka seguba fo a ye juru min fɔ sara t'a la parce que dan tɛ mɔgɔ min sara la sara kelen t'o la mais n bɛ 20,000 d'a ma a ka baramuso sama n'o ye ani kɔɲɔmuso hali bi a ye courage ta k'an ka ɲɛnajɛ diya an bolo nin ye ɲinan ye san wɛrɛ mun bɛ kɛ o bɛ juguya ni ye mais bɛɛ k'i tulo ma jɔ parce que dɔw bɛ se k'a mɛn tubabukan na ko tubabukan ka gɛlɛn a ma cɛ minnu bɛ kɛnɛ kan yan n b'a fɔ ka taa yala dugu kɔnɔ sini dɛ minnu bɛ kɛnɛ kan yan parce que hali n'i donna misiri kɔnɔ k'o baraji ni kɛnɛma seli tɛ kelen ye donc depuis sali kɔnɔ fana o duwawu jaabi fana ni kɛnɛmana tɛ kelen ye. a ye téléphone bɔ ka to ka enregistré. cɛ minnu bɛ kɛnɛ kan yan yiri mun n'a bɛ kɔda la o bada la o yiri kuru 7 k'a tobi k'a ji bɔ k'a bila kalo kɔnɔ o ma siɲɛ 1 koko 7 k'a ji bɔ k'a bila ka to k'o mun kalo 3 o kɔnɔna na e kɔni b'a yɛlɛma dɔ bɛ kɛ o ka i bɛ cogoya min na n'i yɛlɛmana i yɛrɛ tɛ fili o la san wɛrɛ ta n'o fɔra n'u ye n'i bɛna n'i tɛna i tɛ fili o la fɛn min ye musow ta ye u bɛ fura sugu 4 de ɲini minnu tɛ tɔgɔ kelen ye dɔrɔn k'i hami d'a kan ni ala ni ne lasi ne ka jinɛw sababu sɔrɔla cogoya min na k'o fɔ k'a d'a kan parce que ala bɛ mɔgɔ min ni ŋaniya de ma k'o tobi k'o ji dɔ bɔ k'a bila i bɛ to k'a mun hali gɛlɛya bɛ n'i cɛ hali n'a sɔrɔ i bɔlen don i cɛ hali n'a kɛra su kelen a bɛ taa o minnu ni k'a da la
n'i bɛ jago la a b'i dɛmɛ o la o ye musow ta ye mais ni fɛn fɛn bɛ kɛ i k'i jija ka dumuni dɔ tobi ou bien ka dumuni tobilen dɔ san k'a sarakati dɔ bɛ kɛnɛ kan yan cɛ dɔ a fa tɛ yen a ba tɛ yen a bɛ sigɛrɛti min a sigilen don sigɛrɛti b'a pɔsi la a pantalon pɔsi la a bɛ se k'i présenter a b'i kale a kan a ka fini ye sutura de k'a di mɔgɔkɔrɔba dɔ ma wallahi a bɛ kɛ komi n'a bɔra nafolo burulen de kan gɛlɛya min b'a kan bi ala kelen dɔrɔn de b'a dɔn hali balo sɔrɔli du kɔnɔ a ka gɛlɛn muso taara o y'o ka kabi a bi yan nɔ bon n'i maloyara mɔgɔw ma i tɛ se ka maloya ala ma parce que o de y'a k'i la sinon i bɛ se k'i yɛrɛ yira les chats i jija dɛ n'i ye mɔgɔ ye ka mɔgɔ juguya ko la a ka di de sinon ni don o don hali saya b'i fɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ ka taga donc ni ɲɛnajɛ nin bɛ kɛ don o don wallahi i b'i sago sɔrɔ a la n kɔni bɛ mun layiru ta ye ne yɛrɛ de b'a kɛ k'o fara seguba ka kɛta kan ko kelen bɛ o kelen bɛ k'i tɔɔrɔ i bɛ taa tubabu jamana na ka tila ka na n'o papiye ko k'o bɛ sigi sen kan o projet ni nin projet si tɛ kelen ye o bɛ kɛ ala y'o latigɛ ne yɛrɛ b'i dɛmɛ n'o sababu ye i ka saga fagalen a ma jufa dɛ i y'a kɛ kun mun na ne y'o nin ɲɛnajɛ ye cɛ y'i bila i senkɔrɔ a bɛ to a la n b'o f'i ɲɛna bi donc an bɛ kuma bila ye ayiwa jinɛtigi Lasi i ye min kuma fɔ maloya taara a tigilamɔgɔ nana a bɛ kɛnɛ kan anw fɛ yan ayiwa an b'a kɛ cogo di ɲininkali filɛ nin ye cɛ caman ko fɔra dɛ mun mansaw tanyara ni ale ka sɛgɛn bannen don n'a ma lakali a san wɛrɛ k'a fɔ ko ɲinan san wusara ni salon na sini ala b'a segin a kɔ marché arrière la n b'a sababu d'a ma sisan ka tila ka 2000 d'a kan a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye parce que mun b'a bolo ala a tɛ 200 bɔ a puissance an ka to ten fɔlɔ ka tɔ filɛ wari bi bɔra mɔgɔ tɔgɔ kɔni ma wele fɔlɔ jinɛtigi ina i ni su mankan tɛ ne ja wuli mankan bɛ animateur min ja wuli i k'a dɔn animateur tɛ k'i tɔgɔ Laso o don Laso ni Lasina a bɛɛ ye kelen cɛ Konate don Konate i bɛ taa nin to suruku golo ni waraba golo i bɛ suruku garisɛgɛ sɔrɔ ka waraba fanga sɔrɔ mais i bɛ micro minɛ i b'i kali n'a sɔrɔ i bɛ ne dɔn ou bien ni ne delila ka kuma parce que hadamadenw dalen tɛ ko la ala min bɛ mɔgɔ faga bɛɛ ma da o la kuma min bɛ mɔgɔ mago ɲa i b'i kala a kan n'a sɔrɔ n b'i dɔn ou bien i bɛ n dɔn ou bien i delila ka wele téléphone i kala a kan micro la i ka diɲɛlatigɛ sababu filɛ hali n'i b'a kala k'a nɔrɔ i fari la de a kana tunu depuis ala ye dan ni Lasi ma deli ka ɲɔgɔn ye n kɔni y'a kuma mɛn n tun b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye ala le ala tigɛ bi sinon an ma deli ka kuma n'a y'a sɔrɔ an delila ka ɲɔgɔn ye lahara o ka kɛ n ka ɲininkali premier ye 2000 filɛ ko k'o d'i ma animateur
lasi ko te ko ka 2000 dawo ko ka 2000 ni man bon animateur mo ta ka bande amila bon tarawore ota bobo kaw an balimakɛ dɔ de tun bɛ jeli musa kuyate a ma se ka sira sɔrɔ ka na bon lasi de bɛ ka diyagoya ko ka ne bila jeli musa nɔ na sinon ne tɔgɔ ye Cheikh Mar n jamu ye Tenbeli ne ye Jeliya Bulon président de ye donc mais ko diyagoya ko fo n ka bila jeli musa nɔ na o 2000 ne filɛ nin ye jaa dɛlɛ o jaa dɛlɛ o kana dɛlɛ o Tenbeli o filɛ nin ye Tenbeli jaa dɛlɛ o alimentaire dɔ ko ko mun ka misɛn est ce que o tɛ yen ne ma misi wa bɔra kuma kɔrɔ lasi ko ka nin de d'i ma ok i ka wuli ka na nin minɛ lasi ala k'a to i ka nali ka caya an ka jamana kɔnɔ a b'a kɛ cogo di lasi a b'a to cogo o hali ni animation tɛ k'i bɛ to ka mɛn i ɲɛna k'i k'o dabila o ye tiɲɛ wa ko hali ni animation tɛ i bɛ mɛn i ɲɛna o ye mun o tuma i bɛ yala wa i dan sɔrɔ i ka dɔ b'o la ko Musa tɔgɔ dɔ bɛ yen Semi Smart Kutuba kana k'a ka na yan sisan Musa tɔgɔ dɔ a yɛrɛ ye ka kabako de ye kɛrɛfɛ de b'a sen na ne ye kabako ye dɛ ni Bazuma na ka tile ta a ma nin ɲɔgɔn na ye ala y'a kɛ lasi ɲɛ t'a bolo ala kɛ bɛ ka fɛn dɔ d'a ma min ka bon ɲɛ ye i ye dansɔgɔ lɔsiya micro di micro tigiw ma ayiwa ko ka micro di micro tigiw ma ayi aw ko tɛ aw ka continuer tonton e bonya b'a la e de ye ne wolo ne ye kalo 9 de kɛ fulamuso kɔnɔbara kɔnɔ micro di ne ma i ka tɔni i k'ale bila fɔlɔ an bɛna ayiwa jinɛtigi lasi kurun min sera cɛncɛn ma dɔ filɛ n'a ma ɲi hali bi kuma b'aw bolo ayiwa musa nana lasi bɛ ɲininkara i bɛ lasi lɔn wa ko kaba ala y'i da i bɛ kaleli ale bɛ sɔrɔ ka kuma i fɛ depuis ala k'an dan depuis ala ye n dan ne ma deli ka tɔgɔ yɛrɛ mɛn kuma tɛ n ka lɔnni bi tɛ ala ni seko a gɔni juru lasi ko kabi ala k'ale da k'ale tɛ i dɔn ko nka lɔsiya mɔmuso nana yan ko lɔsiya ma se ka dɔn kɛ ale yɛrɛ ma se ka tɛgɛrɛ fɔ tɛnɛbiba ko dɛ tɛnɛbiba nana ko lɔsiya mana dɔn kɛ k'e bɛ tɛgɛrɛ fɔ mɛ lɔsiya ma se ka dɔn kɛ ka bɔ tawe tɛnɛbiba i ni su i ni goga ma an ka foli ni lɔsiya ma dɔn kɛ ni Tenbeli ye dɔn kɛ sababu ye d'a ma a Tenbeli fana ma se ka dɔn kɛ o n k'o de ye problème ye lase n bɛ fɛ ka min ɲini fɛ lasi maa minnu bɛ yan i b'a dɔn jama na maa caman bɛ maloya caman de mago bɛna k'i la nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mali kɔnɔ o bɛ se k'i sɔrɔ numéro jumɛn kan o tɛmɛnen kɔfɛ burukina a bɛ se k'i sɔrɔ cogoya jumɛn parce que ale de ka gɛlɛn caman sigi bɛ yan walahi jama ɲɛna o ka na ka n'o mɔgɔya fɛn minɛ a ka gɛlɛn o ma ka na ɲininkali kɛ a ka gɛlɛn o ma lasi musa i fa tɔgɔma dɔ nana ko musa k'ale ti foyi minɛna i bolo ko 200 ko k'a d'i ma k'i ka dugawu k'ale k'o b'ale bɔ i fa tɔgɔma don musa lasi tɛ an bɛ jɛnɛtigi lasi kɔnɔ n'o tilala su sera yɔrɔ min na a bɛ ɲini ka se a sigiyɔrɔ bɔ yɔrɔ la o 200 filɛ jina 200 in filɛ musa mun bɛ sali sanfɛ a ye jigin ka bɔ yen
ata sigi ma wala ni ka si mago sera ma bo wele madame maintenant ya jɔ ni min ye ko min sɔrɔ olu la kini fɛn se ka bɔ an bɛ se ka fura d'i ma minnu bɛ sali sanfɛ a jigi kini fɛn se de bɛ an bɛ se ka fura d'i ma k'a fila ina tɛnɛmi ba jinɛtigi muso ina k'a taara ko ina taara ne b'a ye lesa b'a ye lesa na ina ka ci minɛ lɔsiya ko mago de b'i la ina ka ci a diyara n ye tɛnɛ jinɛtigi ina i ka ci bɛ ne bolo k'a fara i bolo fɛnw kan i da fini ko ina wuli ka n'i ta minɛ dɛ dugujɛ tɛ kɔnɔ na koyi ne yɛrɛ dɔgɔnin ye ina ka ciden tɛ yen a bɛ lesiya bolo aw bɛ yan maaw bɛ sanfɛ kojugu dɛ waati jumɛn ɲini ka se d'accord a y'a kulo ma da ni min y'a tɔgɔ mɛn o ka na a y'a hakili to autorité fana na dɛ su kelen kelen polisiw fana jɔlen bɛ u ma sigi dɛ polisiw ka fɔra ko filani bɛ minnu ka du kɔnɔ k'o kana sɛbɛn polisi jumɛn bɛ yen ni filani b'aw ka so dɔ fana mitera sisan gardi minnu bɛ da la o de ko don ani gardi minnu bɛ da la ko dɔ ka mutation bɔlen don n'o bɛ yen o ka na o fana gɛrɛjɛgɛ bɛ yan mɛ filani bɛ polisikɛ min ka so o fana ka na o fana ka sababu bɛ yan den bɛ kelen fana bolo kɛnɛ ma dɛ o lase man di o tɛmɛn'u ka kɛnɛ na den yɔrɔ bon ngo mun kinise kana kinise de b'a dimi o de ko don tɛmɛdi kana t'o sen yɛlɛma dɛ bon an mago bɛ mɔgɔ kelen na parce que seguba mɔgɔ bi yan seguba kanu n'a diyaɲɛ kama a diyara ne yɛrɛ fo n y'a tɔgɔ da seguba tɔgɔ fila dɔrɔn ka na seguba tɔgɔ fila o de ye bɔra seguba minɔgɔ man ca ko mun ye seguba kanu fo mɔgɔw b'a fɔ ma ko segubani segubani mɔgɔ fila bɛ yan ko n'o bɛ yɔrɔ min na k'o tigi ka na dɔw yɛrɛ bɛ yen jini pantalon b'o la o bɛ yen kelen nalen filɛ jini pantalon bɛ min na o fana nalen filɛ a bɛɛ bɛ sɔn a bɛɛ bɛ sababu sɔrɔ mais mɔgɔ kɛni yɛlɛma k'i kɛ segu ye dɛ mun ye ekɔli bila o bɛ min o ka gɛrɛ yan ale ye ekɔli bila Assalamu alaikum. Ne bɛ dugawu kɛ Sekuba ye Ala ka kisi gɛrɛgɛrɛ ma Ala k'a bolo mɛn a ka baara la Ala ka sini kɛnɛya d'a ma ka mɔgɔ karaba ye ka bolo mɛn a ka baara la sababu a bɛ kɔrɔ na a bɛ tile bin na a bɛ yɔrɔ yɔrɔ Ala k'a sama ka s'a ma ka n'a ka mɔgɔw bɛɛ kelen ma ka n'a fili ma bɔ o la ne y'o kɔli bila ka taa n bamuso de fɛ ne bɛ n bamuso de fɛ an ka fini dɔ d'o ma n y'a mɛn
Simba musimba dini from buta kana mo pisi sa ne bi balom se to ko ha sali ala ka no ya ikisha basima Rosa, tu es où là? si dimi ala ka no ya an non ngala on be fili mo do fu ga blo ko na don ngala te ala ye ugo ko dabar do dabar te de ugo ko muso do muso ni ya ko e ba jurumuta saya mun kara ko so ko no labana muso do fana wa lete wala muso te wa shino te ala ka bana frango mina do ba ka tulla ka mo la mi kene ikko Ouais. sécurité filani bɛ mun ka so mun ka temeli ta ɲɔgɔn kɛra ou bien sugunɛ bɛ min